N balima kanulaw Krista la Ala bɛ ka batolikɛla sɛbɛw la kunu an ka jamana Mali kɔnɔ projet tanuli kɛnɛ ni o bɔra an ka tanulikɛla Esayi Kulibali fɛ ye lajɛ ye min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ka Ala tanu ni dusukun kelen ye a bɛ sɔn caman bɔ sisan tanuli kɛnɛ bɛ ka duba lase jama ma concertw ni albumu livew fɛ fofalaki bi tanuli kɛnɛ bɛ ka na ni a tako 4nan ye janvier kalo tile 4 sɔn 2026 Dawudabugu église chrétienne la don sara o ye fu ye a ɲina kalansen daw na yɛlɛ i ye Matthieu sura 7 verset 7 kirayaw nɛɛma jigi ni tanuli waatiw na kɛ o kɛnɛ kan tanuli kɛnɛ t-shirt ni casquette bɛna sɔrɔ kɛnɛ kan wa aw bɛ se k'a ka dɛmɛw don k'a daminɛ 1000 ka taa walisa ka ni baara in jukɔrɔma tinti a Orange Money numéro ye nin ye 74 68 48 15 kunnafoni sira 75 45 12 46 a ye na ni waatiw ɲɛnɛmaya ni daw bɛ yɛlɛ ani dusukun bɛ lajɛ ka Ala bato. Ayu wele ko ne b'u wele